Araba ye, octobre kalo tile 15 san 2025. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati cogoya la. Kunnafoni min nabɔ sigi ka makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma, nin y'o waati seli. A y'aw bisimila. Ka kunnafoni daminɛ bi ni an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ka kunnafoniyaw olu ye. Ka kɛ ni nin wagati in na, an bɛ octobre kalo la, ale ye kalo ye, kalo min ni ɲɔgɔn dɛmɛ kalo kɔni o don. O de siratigɛ fɛ, an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye, an ka sigida duurunan ka taa se an ka sigida wɔɔrɔnan ma, octobre kalo tile 14 tɛmɛnen, a ye balofɛn ta kɔni ni ka di yen dɛsɛbagatɔw olu ma. A ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛnnen ni o ye Agibu Danbele, ale tun bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen ɲɛma. Sigida duurunan dɛsɛbagatɔ 200 ka taa se sigida wɔɔrɔnan ma dɛsɛbagatɔ 200, nin bɛɛ lajɛlen kɔni ye balofɛnw sɔrɔ minnu bɛ tali kɛ malo, ɲɔ, tulu ani fariniw ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Nin kɛra nisɔndiya ye maa minnu bɛ yen ni nin balofɛn kɔni dira olu ma. Agibu Danbele ni ale ye an ka jamana ɲɛmaa ka ladiliba kɛrɛnkɛrɛn, a ye an ka jamana ɲɛmaa ka foli ta ni ka ɲɛsin u ma. Kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées, a y'a yira k'a fɔ an ka finitigilakaw ka larawulili senfɛ octobre kalo tile 13 san 2025 Tɔnbukutukaw olu fɛ yen nɔ, an ka finitigilakaw kɔni ka larawulili senfɛ sa, u taara bɔ banbaganciwale tigilamaw ka bolimafɛn sen naani kan ni o ye pick-up ye. Bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun falen don taji ani kɛlɛkɛminɛnw de la, min n'u tun bɛ k'a laɲini kɔni k'a dogo yirijuw kɔni olu kɔrɔla la. An ka finitigilakaw kɔni bɔra nin ka bɛrikaw olu fɛ yen nɔ, min ni u ye nin bolimafɛn kɔni ni ka ale susu k'a kɔnɔminɛn bɛɛ lajɛlen ka o tiɲɛ. Tilelafanatɔw fana dunna waati min na, an ka finitigilakaw ko larawuli kelen senfɛ lerekaw olu fɛ yen nɔ, u ye dankari karogɛrɛn diinɛ tigilama caman na an'u ka kɛlɛkɛminɛnw na. Sanga ni waati, an ka kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bɛ banbaganciwale tigilamaw ka bolimafɛn sen fila ni ka o kɔni tɔmɔ u nɔfɛ k'a sababuya kɛ tajiko ntanya kɔni ye. Ni taji kɔni dɛsɛra maa min ka bolimafɛn kɔnɔ banbaganciwale tigilamaw la, u bɛ u ka bolimafɛnw kɔni bila ni ka taa u ka sira fɛ. O caman de kɔni an ka finitigilakaw bɛ bɔ olu kɔni nɔ kan ani u ka kɛlɛkɛminɛn dɔw fɛnɛ. Denmisɛnnin dɔ ni ale si bɛ t'i jɔ san 15 la, ale kɔni su o de kɔni yera Badabolo kɔni fanfɛla la octobre kalo tile 12 san 2025. A kɛra Mopti Badawolo yɛrɛ kɔni o la. Seerew olu ka fɔ la, k'a kɔni tun taara k'a bɛ taga a ko baji de kɔni na ni a tolen filɛ o ji la. Ka ladɔnniya k'a fɔ ko nin wagati in na Mopti ba kɔni ji ale yɛlɛnnen don kosɛbɛ, maa yɛrɛ kɔni man kan tɛ ka taa k'i bɛ t'i ko a la k'a sababuya kɛ a koli bɛ se ka gɛlɛya ta ni ka ɲɛsin i ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada da nɔgɔya, k'aw ladɔnniya k'a fɔ a ka janajaw kɛra o don kelen na. An ka minisiri ɲɛmaa kɔrɔ ni o ye Musa Mara ye, kiiri tigilamaw kɔni y'ale ka kiiri jaabi bɔli bila ni ka octobre kalo tile 27 natɔ ma kɔnɔ san 2025. Jawando service wulila deliko la ko kura. Aw bɛ Jawando service dɔn ni sojɔ, terrain feere, ka taa se topographie o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma. Jawando service ka baara tɛ nin dɔrɔn ye dɛ. Jawando service bɛ so plan ɲɛnamaw ni ka o bɔ ka di aw ma. I ka plan b'i kunkolo kɔnɔ de, a ɲɛfɔ Jawando service ye, a b'a kɛ exactement a ka di ye cogoya min na. Wa ni plan yɛrɛ t'i hakili la, plan dagabanaw de bɛ Jawando service bolo k'i ka so jɔ i n'a fɔ a ka di ye cogo min na, k'i ka so jɔ i n'a fɔ a b'i kunkolo kɔnɔ cogoya min na. Jawando service bɛ o kɛ aw ye. O tuma aw bɛ ka mun de makɔnɔ? Plan de t'i kunkolo kɔnɔ, walima i ka plan de b'i bolo, a di Jawando service ma, u k'a maquette ɲuman bɔ ni k'a d'i ma. O t'a bannen fɛnɛ ye dɛ. E maa min fɛnɛ bɛ yen nɔ k'i ka so jɔlen don, dukɛnɛ fɛrɛlenba b'i bolo, Jawando service bɛ i ka dukɛnɛ dilan k'a cɛɲa i n'a fɔ a ka di ye cogoya min na, ka décoration ɲɛnamabaw ni ka olu kɛ a kɔnɔ. Aw ɲɛ bɛ ja minnu tɛmɛtɔ la, nin bɛɛ ye Jawando service ale ka baarakɛta ɲumanw de ye. O tuma Jawando service, a y'u ka nɛgɛjuru sira banba walasa ka se ka kunnafoniya wɛrɛ ni ka o sɔrɔ u ka baara taabolo la. N'aw mɔgɔ minnu mago b'u la, u filɛ nin ye Sotiba Sotelko yɛrɛ ale masurunya la. Nɛgɛjuru sira 00 223 79 09 48 48. Jawando Service ka hakilina maliyɛn kelen so kelen. Maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw kɔni ye maramafɛn kɔni ta ni ka a ɲɛsin dɔgɔjɔlaw ka bolimafɛn kɔni o la. A kɛra octobre kalo tile 13 tɛmɛnen, waati min na dɔgɔjɔlaw kɔni bɛ ka bɔ dɔgɔjɔyɔrɔ o la Indelimakaw olu fɛ yen nɔ. Indelima na ale bɛ Ansongo o lamini na. Ni maa ninnu kɔni u ye u ka bololaminɛw ni ka olu minɛ u la. O bololaminɛ dɔ bɛ tali kɛ wari ani u ka baara, o bololaminɛ dɔw yɛrɛ bɛ tɔli kɛ wari ani a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni olu ma. Ni binkanni wale in yɛrɛ kɔni kɛra Ansongo ni Indelima ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 10 o bɔɲɔgɔnko. An bɛ taa Jɛmakaw olu fɛ yen nɔ. Jɛma préfet ɲɛmaa danga filanan ni ale Atayub Uldɔn Mohamɛd ye, ale ni a ka cɛdenw ka taga se Jɛma maire fɛnɛ ka dangan filanan ma, olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka u kunda u ka taji feereyɔrɔw kɔni kan ka taa lajɛ taji kɔni ale bɛ lahalaya min na taji feerelaw olu bolo, n'o y'a sɔrɔ taji kɔni o bɛ u bolo walima n'o y'a sɔrɔ taji yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔni maralen tɛ yen nɔ. U taara ni ka taa lajɛ k'a ye k'a fɔ ko taji kɔni bɛ yen nɔ. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ, station minnu bɛ yen nɔ ni o ye Sotraka ye, Sojɛ Sahel ka taa se Bacili Efrel ni Somayafu kɔni ma, taji kɔni ni o ye essence ye, o litre bɛ ka feere CFA wari 155 la. Fɛn min ye gasoil ye, ale dili bɛ ka feere CFA wari 140 ani dɔrɔmɛ 5 kɔni de la. O b'a ye k'a fɔ ko jamana kɔni ye dansigi min kɛ taji ale sɔngɔ la, o batolen don olu fɛ yen nɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la. An bɛ taa Kenyakaw ka jamana o kɔnɔna la. U ka fanga sinamatɔn ni ale ye Raila Odinga ye, ale tanyana bi sɔgɔmada in na k'a si to san 80 na. A tanyana Indikaw ka jamana o kɔnɔna la. Polisiw olu ka fɔ la ko ka a to yaala yaala la waati min na, ani a dɔgɔmuso ka taa se a denmuso ale ni a ka dɔgɔtɔrɔ ma, a kɔni bɔra ka bi. A binnen sa, u y'a ta ni ka taa n'a ye lapitaniso la. A tanyana k'a to yen nɔ de. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw, ni kunnafoni de tun b'an bolokɔrɔ bi ni k'a da o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan. Aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na. Aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.